أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بل ما شرف لا تي في لجبو أمبو فوق أولي مندو أمبي نيما كروبي أنكرم أستاذ محمد كوناتي عليك مولودو دينغوني حكم كونانا أني من سرو أكين كونانا أيوا أنغا جيكا ألامي ينفي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. أيوة ولسا أمدو أسلسلة كفني الله تعالى تبارك ماي أنا صلي لك على كرك صلى الله عليه وسلم. أكليلا أمبي le 17 12 mois 2016 de là. Ambi nyokombolo shuina masa nyamakoro masa terana. Ambi alafu ka ala barikada. Sigatalla. Namboraye. Ambi nabaga befo munu mbora jamana wɛrɛw la. Sigatalla. K'an sɔrɔ nin kɛnɛ kan. Alakira ko. Salim. N'o de fɔ dabaw bɛ min dɔn kira kan. Wallahi. Anw t'a dɔn. Nate. Sigatalla. Ni alakira ko kun danna mɔgɔw ma. Mɔgɔw bi ban o. Wallahi. A kun bi jɔ. N'a kun kɛra jinɛw ye jinɛw fana bi sa. N'a kɛra mɛlɛkɛw ye mɛlɛkɛw bi ban. Mais komi kira ko t'o si ye kira ko ye ala yɛrɛ de ye. I m'a ye a ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ko ala n'a ka mɛlɛkɛw bi sɔli kɛ ala kira kan. Aw minnu limaniyalen don a ye sɔli kɛ kira kan. Bon o kɔrɔ ye ni mɔgɔw banna ala t'i ban o. Hali hali diinɛ kɔnɔ ala bi sɔli kira kan. N'an bɔra yen aujourd'hui nous sommes avec un grand personne qui vient de la Paris. O kuma na a ma ɲɛ wa? A bɛ ɲɛ a ɲɛna. Misi Toma an b'a fɔ kosɛbɛ. Ale de ye maliyɛnw sɔrɔ faransi u bɛ Konatɛ ka fayida lamɛn. A y'i den ka dɔ wele ko aw bɛ nin lamɛn ko a bɛ mun fɔ. U y'a fɔ a ye. A ko savant bi Mali la de parce que olu ka jate la n'i bi lamɛn dɔn dɔrɔn i ye savant de ye. U ko nin caman bɛ yen. A y'a kɔrɔbɔ a salatu ala nabi a y'o kɔrɔbɔ ala ye baaraba dɔ d'a ma. Bi yɛrɛ a kɛn bɛ morikɛ kuwalen ye. Aujourd'hui il est devenu un grand marabout. A kɛra moriba de bi a yɛrɛ b'i tɛgɛ ja a bɛ dugawu kɛ mɔgɔw ye. An b'a fɔ kosɛbɛ. A silamɛw ala ko bi taa de a tɛ jigin.
wala an ka jamana ala k'a basigi bi a y'a fɔ aw ye n ko mawuludu kɛra uhudu kulu kunna ɲinan de uhudu kulu Mus'ab ibn Umair ani kira bɛnna kɛ olu ɲɔgɔnna caman dalen don uhudu kulu kɛrɛfɛ ɲinan Magan ye mawuludu kɛ ma ne ni kan bɛ ɲinan Magankaw ni cɛ u ye dɔ bɔ an nɛninin na minnu bɛ kule kɔnɔ k'u de don ne y'o de fɔ yɔrɔ caman jubatɔ naji de don ni muso jigira minɛta bi don sɛworo min bɛ yen n'o ye sɛworo kelen da sɛworo ɲininka o b'a fɔ ko den bɔra a fa fɛ worokiya bi don o bi kama ta nɔ ko a kɛra dɔgɔnin ye jɛnɛba bɛ na o bi kan ta ko a kɛra mɔgɔ yɛrɛ ye dɔ bɛ na kɔ ta ko a kɛra baden ye mɛ sɔsɔli tɛ yen o e ye min da y'o don k'a fɔ ne yɛrɛ bɛ n ta fɔ a bɛ faamu wa mawuludu y'o dama de ye mɛ n'an ma nisɔndiya ko kira bangera an bɛ nisɔndiya jɔnni da la jɔnni n'an bɔra yen an ka alimami ba Kulibali an b'a fo an jɛra a bɛ fɛn dɔn a b'a yɛrɛ kalama an b'a fo kosɛbɛ an bɛ dugawu k'a ye a nana ye kɛnɛ in bonya yarabi ala k'a n'a bonya a ka se yan bonya jira dama de don n'o tɛ alimami don n zelila kɔfɛ n b'a dɔn ala ka hɛrɛ k'an n'a ye n'an bɔra yen an bɛna don walanda kɔnɔ Musa kira ko de y'a bɛɛ ye o don an sigilen bɛ tuna mawuludu la sɛbɛnni dɔ kɛ n kun bɛ sankolo la n ma dɔn ni mɔgɔ sɔrɔla yan min y'a ye y'an janfa kɔfɛ o y'a fɔ an ye k'u y'alu ye ayi dɛ u ma janfa dɛ o y'a fɔ kɛnɛ na i b'a sɔrɔ e de m'a mɛn ne tɛ dɛ a yebagaw de y'a ye aha ayiwa cɛmɔgɔ jalo k'ale y'a ye e kun ye musɛbɛli ye i tɛ taa ye na an bɛ taga ɲini Alahu Taala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma Ibilisa ko don yarabi ala ka don an n'a cɛ na n'an bɔra yen an bɛ sinsin ni Alahu Taala tɔgɔ barikama ye ala min y'a daminɛ n'o ala de b'a laban na wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam o kɔ tɛmɛnen kɔ an bɛ kisi ni nɛɛmɛ ɲini Alahu Taala fɛ ala ka ji di cidenw ɲɛmaa kan ala kira ko don yarabi ala ka nafa n'a barika ye n y'o f'i ye n ko kabi ala kira ba garijɛgɛra la kira ba kun di ji bɔ kɔlɔn la musotɔw bɛna jurufile yuguyugu u b'a jigi kɔlɔn kɔnɔ mɛ ni kira ba kun da n'i jɔ kɔlɔnda la kɔlɔn kɔnɔ ji kun b'a fɔ Aminata ye ko i kan'i yɛrɛ sɛgɛ ji kun bɛ yɛlɛ ka na kɔlɔn da la kira ba bi so fa a bɛ taa n'a ye ni kira ba kun taamana a bɛ se jiri o jiri ma ala kun bɛ da jiri bɛɛ ma a
a jiri bɛɛ kun bɛ subahanallahi fɔ ala ye kɔnɔw kun b'a fɔ danfɛn bɛɛ o de la ala b'a fɔ ko alam tara anna allaha yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa tayru safat kullun alima salatahu wa tasbihahu kurana koti ko e m'a ye ala ka danfɛn bɛɛ bi subahanallahi fɔ alaw taala ye ko hali kɔnɔ min pannen don sanfɛ bɛɛ n'i ka subahanallahi fɔcogo don kɔnɔw Halimatu Saadiya ale de ye kira lamɔ ka sin d'a ma kira fa Abdulahi a tile la Maga Lamini bɛɛ cɛ fila tɔgɔ kun bɛ yen ko Abdulahi Abdul Uzaw kun bɛ yen Lahabu kun bɛ yen mais Abdulahi o kun ye kira fa ye a tile la fana Aminata kun bɛ Yasiriba de Bani Najarakaw fɛ yen Aminata bɔra yen Aminata kɔrɔ ye ko mɔgɔ hakili sigilen o de la ala b'a fɔ ko at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf ala ye magangaw dumuni ka bɔ kɔgɔ na ka tila k'u taga ka bɔ sira ma o Aminata ale de ye kira ba ye ala kira bangena min kɛ musow kun bi yaala ka den fitininw minɛ ka taa sin d'u ma Halimatu Saadiya a n'a cɛ bɔra k'u bi taa den ɲini na u taara bɛɛ alakira ba ka d'u ma kira ba k'u ma ko den min bolo yan nka den kama kɔma don ko togo di a ko parce que kabini den in bangera a fɔlɔla k'a te da ala ye alakira ko subahana rabbiyal a'la wa bihamdihi o de bɛ seli rukuw la ni sujudu la n'i te da sujudu la kira ye nin de fɔ sanuya bɛ ala ye ala min kɔrɔtalen don ani tando kira fɔlɔla ka nin de fɔ o de la hami o hami n'a b'i la jɔko fila kɛ sura min ka nɔgɔ i ma fatiha kɔfɛ n'i tilar'o la i tɛ da dugu la i k'a fɔ subahana rabbiyal a'la wa bihamdihi a fɔ siɲɛ 111 a fɔ ala gundo min bɛ nin kuma in na n'o de y'a to n'i y'a fɔlɔ k'a don i ka kira da ani gundo min b'i ne ka kira cɛ ala n y'a ɲini o kosɔn i ka ne ka hami nɔgɔya n y'a ɲini ala fɛ ala nin ye gundo min ye i b'a dɔn jama ka ca ni mɔgɔ min y'a ta k'a baden dɔ daga n'a ye nkalon kan walima ka tɔɔrɔ lase dɔ ma ala a barika ban nka ala ne bi tunga fɛ n jɔrɔlen bɛ papiye ko la ala ne bi furu ɲini na ne bi den ɲini na n kalala n ma baara sɔrɔ ala n'a kɛra hamina ko ɲuman fɛn o fɛn na i ye kira mago ɲɛ cogo min na o mago ɲɛ ti kira y'a te da dugu la a wulira kira ba ko a b'a minɛ a ma ala kira ye tuguni danfɛn o danfɛn bɛ ɲɛnakili sama ka bila Jibirila ye kira ta a y'a jira a bɛɛ la
hali soso ni kira yirala danfɛn min na o b'a fɔ Jibirila ma k'i t'a to anw bolo anw k'a lamɔ yɔrɔ o ye kanu da ye n'o tɛ sin tɛ soso la o n'u sera danfɛn min ma u b'i tɛgɛ ja kira nɔfɛ n'u sera min ma u b'i tɛgɛ ja nɔfɛ u ye dugu fara 7 ba ten ka yɛlɛ sanfara fɔlɔ ni 2nan ni 3nan u sera melikɛ o melikɛ ma bɛɛ b'a fɔ Jibirila ma ni cɛ in to an bolo yan an b'a lamɔ Ala ko Jibirila ma k'a f'u ye ni cɛ in kɛrɛnkɛrɛnlen don a taa yɔrɔ wolomanen don a bɛna di Saadiyatu de ma Halimatu Saadiya Halima kɔrɔ ye ko mɔgɔ muɲunen tellement faamu de kira ba ko Halimatu Saadiyatu ma nin den den kabakoma don n'i y'a ta i tɛ nimisa a ko a bɛ kira minɛ yɔrɔ min a ko Aminata ma ko a fa bɛ mini Aminata ko ne garijɛgɛlen kalo 6 ni fa taara Yasiriba tora yen ko fa tɛ den min na an t'o minɛ u ye kira to a ba bolo u ye magan don ɲɔgɔn na u ma den sɔrɔ o ni mɔgɔ minnu nana o peresera den bi minnu bolo u bɛ dugu soforokun na mais Halimatu Saadiyatu n'a furukɛ u ma ye mankan cayara bololangolo nana dɔ ko aw ma den sɔrɔ aw ko an taara den dɔ sɔrɔ ko mais fa t'o la ni minɛ ka bila i da a ka fisa dalangolo ye a y'a minɛ ten Asalamaw taara kira minɛ a ba la Halimatu Saadiya musokɔrɔba de kun don kabini a tɛgɛ dara Alakira la a sin fara sinji de la f'a bɛ tɔni a wulila k'i jɔ ni kira ye u bɛ yɛlɛnka fɛn min kan kabini u ye Alakira ta ka da yɛlɛnka fɛn in kan yɛlɛnka fɛn in bonyana i b'a fɔ i ye fiɲɛ k'a la or que bɛɛ ka yɛlɛnka fɛn kun ka bon n'o ta ye mais kira sigila ka yɔrɔ min na o ka yɛlɛnka fɛn bonyana o natɔ mɔgɔw tun bɛ jɔ k'u kɔnɔ mais sisan olu de bɛ jɔ ka mɔgɔw kɔnɔ olu de tun bɛ juru ta mɔgɔw fɛ mais sisan mɔgɔw bɛ juru ta u fɛ mun na parce que ko Alakira bɛ yen n y'o fɔ siɲɛ caman bɛ segin o kan a bɛ na a bɛ taa ye kafiriya dan ye fo Ala ye suran kelen kɛrɛnkɛrɛn ka jigin a kan tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba ni ye daga dan ye mais o n'a ka dagani bɛɛ a bɛ jahanɛmɛ de kɔnɔ mais ntɛnɛn o ntɛnɛn a bɛ bɔ jahanɛmɛ kɔnɔ ni ntɛnɛn tile binna n'o ye tarata su ye a bɛ bila a kɔnɔ yen a bɛ to kule la ko Ala ka don bɛɛ kɛ ntɛnɛn ye dɔ de y'a ye suko la ko lahara bɛ cogo di a k'u ye fɛn o fɛn fɔ k'a ka jugu o bɛɛ ye a ko nka o ko Ala bɛ dugawu jaabi ko kabini ale donna lahara ko a bɛ fɛn kelen ɲini Ala fɛ a m'a kɛ 2 ye fiyewu ko Ala m'a jaabi o ko a ma suko la k'o ye mun ye ko Ala ka don bɛɛ kɛ ntɛnɛn ye ko cogo di a ko parce que kira ka bangeni fɔra ale ye jɔnmuso dɔ de taara fɔ a ye ko Aminata bangera bon anw fɛ bamanankan na an b'a fɔ n dafiyɛ bon o dafiyɛra ale ko jɔnmuso ma ko n'i bɔ jɔnya na i kɛra hɔrɔn ye
a nisɔndiyara o don kelen dɔrɔn ala ko ne tigɛ fitiri wale i ye nisɔndiya min kɛ n dɛmɛ ayi ne bɛ jahanɛmɛ tɔɔrɔ bɔ i kan n dɛmɛ o n dɛmɛ ale ko ala ka don bɛɛ kɛ n dɛmɛ ye o tumana n'o kɛra ale na bɔ jahanɛmɛ tɔɔrɔ la bon nin ye Abi Lahabi ko kabi b'a ɲɛma tɔn filɛ ale danna ntɛnɛn kelen ma aw bɛ sɔn o ma wa ayi an na kunɲɔgɔn bɛɛ k'a la n'u ko la mawuludi yɔrɔ la ko n'i ye dɔ kɛ ko o haramunen don maa ka sebagatɔ ko nin di dɔn kɛ n'a kɔni fɔra ko nisɔndiya dama kɔni i b'i pan ka tu maliyɛnw fili min ye Abi Lahabi sɔrɔ ala kan'o kɛ k'an sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw an b'u fo u ye mawuludu dɔw bila baara ti k'a don nka baarakɛlaw bi sara hali bi tɔni b'a la komi bamananw ko ten ko bɛɛ ka bini b'i mugu n'o tɛ n'u ye Abi Lahabi ka kisa lajɛ ayi o bi mawuludu kalo bɛɛ bila a ti foyi don jamana kɔnɔ ni hɛrɛ tɛ a kalo bɛɛ tɛlima faamu de ala ka limaniya d'an ma non إن الموضوع اليوم يجري حول مولد النبي صلى الله عليه وسلم. أقوام أنا ولا النبي بولي كنا كبانيني كم. نعم. لقد خص الله سبحانه وتعالى رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم بأجمل صفاته. عليه أكاكيرا سوغاندي. نيما متونيماوندي. ala ya kerengere ni mawutu nyumaw ye na wa ahsanuha wa atammuha min zahirin wal batin akonona na kokana be kira ko gundo savela ana dugumana ala ya besanuya o de la ba fo ko ukhrijtu min aslabil mutahharin ko ne bora bokolo la munu ngasaru an ye nin fɔ arajo unité la o don dɔ y'an téléphoné ko a fɔra ko alakira bɔra juruyaw la minnu ka sanu ko kira bɔra Seydina Ibrahim na ko Ibrahim fa tun bɛ boli sɔn a ye n den guruguru dɛ tiɲɛ don Ibrahim fa boli sɔnna dama tɛ dɛ a tun bɛ boli dilan de a b'a feere a yɛrɛ delila k'a ka boli dɔ di Seydina Ibrahim ma k'a ka taa feere Ibrahim taara sugu la a ye boli yira mɔgɔw la a ko kafiriw boli filɛ nin ye a ti fɛn ɲɛ aw ye a ti fɛn ɲɛ aw ye dɔ y'a wele ko karisa ka boli tɛ de a k'o don dɛ a tumana ko nin ye kɔrɔ ye dɛ a ti fɛn ɲɛ aw ye a ti fɛn ɲɛ aw fana ye a k'o don dɛ bɔkolo sanuya ani bolisɔn ti kelen ye tɛrima faamu de n'a fɔra ko a bɔra bɔkolo sanumaw na o ye bɔkolo minnu bɛ yen ni jɛnɛya den de u ye aw bɛ hakɛ to tuma na o bɔkolo sanuya de don mɛ o ni bolisɔn ti kelen ye tɛrima faamu de kira bɔra bɔkolo sanumaw na arabuw yɛrɛ b'a fɔ ko arabuya daminɛna Ismaila de la mais Ismaila fa ye Ibrahim ye نعم وإن أهم ما خصه به من خلق عظيم هو الحياء علي
kira Muhammadu sugandini jogoba min ye n'o de ka di Ala ye a ka d'a ka kira ye o jogo belebele dɔ ye maloya ye a jɛɲɔgɔn dɔ bɔra muso dɔ nɔfɛ a taara dɔrɔn muso y'i fo bɔgɔ ka wuli ka taa terikɛ diminen nana ko a kɛra cogo di a ko n b'a fɛ ka dɔ furu ko mɛ ko n donna dɔrɔn n ye foli kɛ u taara bunjɔ alimami ko fɛn t'i kun na ko ni fɛn t'i kun na i ti tiɲɛ a y'a bolo gosi a kun k'a kuru ka di cɛ ma cɛ taara turu cɛ denni ye koliji d'a ma koyi wari bi maa kɛ kabilenba ye dɛ wari caman sɔrɔ o ye dakan ye nka n ti dɔ sɔrɔ ka bila n kunna fiyewu i m'a ɲɛɲini Ala de y'a ka kira mankutu Allahumma salli ala al-mawsufi bil kirami wal judi ko Ala ka kisi kɛ kira ka kira min mangutula ni sɔnni caman ye ani bonya kira tun bɛ mɔgɔ sɔn f'u ko a ma ko dimatul atlayi ni kabasu tigɛra ka bin o bɛ cogo min na kira tun bɛ maa sɔn ten a t'a kɔfilɛ fiyewu i hakili to nin na Allahumma salli ala al-mawsufi bil kirami wal judi i b'a wurudi siɲɛ 1000 ani 111 n'o cayara i b'a wurudi siɲɛ 111 ani korona aya min bɛ taa ɲɔgɔn fɛ illa rahmatan minna wa mata'an ilahin o bɛ yɛsi kɔnɔ dɛrɛ n'i y'a wurudi da min na i bɛ nin aya fara a kan i mago bɛ min na i b'o sɔrɔ dɛrɛ tellement faamu de kɔnɔna jɛlenya n'a ma min ɲa a ɲɛ a t'o tiɲɛ ye kulobilen min filɛ an kɛrɛfɛ nin ye n k'a ye an sɔrɔ kɔnɔna jɛlenya de la a nana a ye min bolo ka di yan bamanan ni ero yɛrɛ n ye n den ka taa kɛrɛfɛ fɔlɔ n ko nin ye joli ye a b'a hakili to o la dutigi n'i t'a fɛ ka dɛsɛ du kɔrɔ fiyewu n'i ye fitiri seli fitiri ni safo furancɛ i b'a kɛ Allahumma salli ala al-mawsufi bil kirami wal judi illa rahmatan minna wa mata'an ilahin kira cili kɛla diɲɛ bɛɛ ka hinɛ n'i y'a dɔn ye n'o tɛ n'i donna moriw kan k'u k'i kalan na i ti b'a miliyo sɔrɔ la a sara la dɛ nka kira kama an bɛ nin di Rabbi Ala k'a nafa ni kira barika ye kira kun ye kɛrimu de ye kɛrimu ye mɔgɔba ye mɔgɔba nasɔn jumɛn ni kira y'a dɔn k'i mago b'i 100 na dɔrɔmɛ 100 e mago b'o de la i nana ala kira deli k'a ka 100 d'i ma kira b'i boli k'i kunbɛn a b'a kɛ 400 a bɛ taa kuru k'a d'i ma a bɛ tila k'i bonya a b'a fɔ kana fɛn fɛn mɔgɔ ye patron hɔn na c'est à dire ale yɛrɛ de b'i bonya k'i sɔn ka tila k'i bonya a bɛ fɔ o de ma ko ɛlikɛram mɔgɔ dɔ bɛ mɔgɔ sɔn nka a t'i bonya dɛ a cɛ y'an tɔɔrɔ don o don fi sabila o tuma na e y'a ɲini ka di ne ma wa
iyo so mais ma keramu ke keramu bi mogo yere bunye ikanga ngunu ka min fo ale yere de bo fi ki bunye ki ka ko jado yere na kira kuma keti abe fo de ma ko ali karim na wa shaja'atu ani jefariya kira ku ye jefari de ati sira mais ayo ta che kira bi bange samina ko ma ko amul fili samasa musa kafiru temena de kafiri wane do kumbe ko aburaha ta yayi mogo bita alikaba hiji ale yere ye alikaba dojo ako mogo ma ko sano kata ala ka so hiji ala min di yena aina ne ka so hiji ya et puis akelo no ka jombla ni dona ka alikaba kono abe wardima ayaye mɔgɔw ma makando yi parce que makangu yi hɔrɔma ɲini yɔrɔ ye ka kɔrɔ a ye mun kɛ a ye kɛlɛdenw labɛn k'u ka taa alikaba ci o kɛlɛdenw sera makandon da la u yɛlɛn bɛ sama sanfɛ ni sama ɲɛsina maka ma sama b'i ba ka taa mais n'a kɔ donna maka ma sama bi segin u ye sama gosi k'a joki sama ma sɔn u jiginna ka bɔ sama sanfɛ u ye cidenw bila ka taa maka saga ni ba ni misi fɛn o fɛn bɛ yen u y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ taa n'a ye a don makan bɛɛ cɛ si ma sɔrɔ ka kunkolo bɔ fenɛtiri la ni kira mɔkɛ tɛ abudulmutalib cɛfarinya siya do dɛrɛ makan bɛɛ y'i dogo kira mɔkɛ abudulmutalibi bɔra a kelen y'a ɲɛsin aburaha ta ka kɛlɛdenw ma o y'olu kabakoya quoi mais bɛɛ donna ka da sɔgɔ ni cɛkɔrɔba kelen in bɛna mun de b'a kɔnɔ musa o ye kabako ye dɛ wara ye cɛfarin ye mais wara n'a ka farinya n'i ye wara ta ko ma a t'o kɔrɔ dɔ fiyewu a ti dan sɔrɔ o la ne waratɔ ka n da ko ma ayi b'a sɔrɔ nin ka jugu ne ye ayi waraba ti dan sɔrɔ o la fiyewu o ko kira mɔkɛ ma ko e ye jɔnni ye ko ana abdulmutalib ne abdulmutalib ye i nana mun na a ko ne ye makan dugutigi de ye a ko ma mun y'a se yan aburahata ka mɔgɔw ko a ma nahanu jina li hadmil kaaba an nana an bɛna alikaba ci k'a mɔɲɔgɔ a ko a jo b'o la a ko ma uruddu ilayna al-aghnama fa inna lil bayti rabban yahmi a ye saga ni misi minnu bɔsi o tɛ ala ta ye dɛ o y'anw da ye a y'o d'a ma nka tigi bi so in na o b'a kɔlɔsi u ye magangaw ka sagaw ni misiw seki ka di kira mɔkɛ ma a ko so fila a ye taa ci u taara k'u bɛ alikaba ci ala ye alikaba cili ko fɔ suratul fili la ko alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil
alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Alako Muhammadu imaye ni ala ye min kɛ samatigiw la wa n'u kɛ cogo min na i m'o ye n'u ka pla do dibi la tubabuw b'a fɔ ko u ka pla fogera n y'a foge k'a cɛw bolo wa arsala alayhim tayran ababila n tilara ka kɔnɔ dɔ ci u ma mɔgɔ kelen kɔnɔ kelen tarmihim bihijaratin min sijil u bi kɔnɔ dɔ ta u b'a fɔ kɔnɔ dɔ bi janɛmɛ fara dɔ ta ala b'a fɔ tuma taa nin jigi karisa kan mɔgɔ kelen kɔnɔ kelen ni kɔnɔ ye sadiri ala t'i dɔn ka ban quoi tasuma ka jɔ jeni o ye gundo dɔ ye tasuma ni ala cɛ n'a y'o gundo bɔ a la i bɛ tasuma ɲimi a tɛ fɛn cɛ kɔnɔ bi tasuma ta a da la a tɛ fɛn k'a la mais n'a y'a bila kafiri kunkolo la misi bi dumuni dun k'a fɔɔnɔ cogo min na kafiri bi kɛ ten o sa kira de bangera bon ala ye ninnu kɛ de pour que mɔgɔw k'a dɔn kira bangeni ye min ye et puis mɔgɔw kana ɲina parce que n'a fɔra ko ala ma mawuludu kɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ alamutara kayifa kala n'i y'a kala don o don k'i b'a kɔrɔ dɔn i bɛ kira bange don ye parce que kira bangera san min na nin de kɛra o san a bɛ faamu na wa sufuhu a tun bɛ yafa mɔgɔw ma n'i dɛrɛla kira kan kira yɛrɛ de tun b'a fɔ e ye ko yafa ma e min dɛrɛla kan o de la don dɔ a ka so ni kafiri dɔ ka so tun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ kafiri in bɛ to k'a ka yɔrɔ fura ka taa ɲama fili kira ka so parce que anw bɛ min dɔn kira ko la o de ye ni ala kira tɔgɔ fɔ la bɛɛ bɛ kule sallallahu alaihi wasallam mais kira jogo mɔgɔ tɛ se ka k'o la cɛ tun bɛ ɲama fura de a bɛ taa bɔn kira ka so tile kelen tile fila cɛ ma ɲama fura kira ma ɲama y'a ka so a y'a musow ɲininka ko min tun b'a ka sokɔnɔna nɔgɔ fura ka taa bila ne ka so a bɛ mini aw ko a tile damadɔ filɛ an t'a ye kira ko nin tɛ hɛrɛ ye a taara don cɛ ka so a ko cɛ ma a kɛra cogo di e tun bɛ ɲama fura ka bila ne ka so mais an tile joli filɛ an tɛ ɲama ye cɛ ko a ma ko mamadu man kɛnɛ den kira ko i man kɛnɛ ko man kɛnɛ mamadu jɔra ka so ka ala deli ala ka cɛ kɛnɛya a kɛnɛyara yɔrɔ min na a nana tubi a donna dinɛ na o de la silamɛya ti dinɛ ye ko mɔgɔw bɛ fara fara ka ban ɲɔgɔn na o ti silamɛya ye o ti dinɛ yɛrɛ ye kira ka misiri kɔnɔ kerecɛnw tun b'u ka réunion kɛ kira fɛ yen an karamɔgɔ Hayidara y'o ɲɛda ɲuman jira an bɛɛ la yan kerecɛnw wasola k'a fɔ silamɛw mago ka jɔ olu la f'u ka kuma silamɛw ka tabali kan k'a fɔlɔ ye Hayidara de ye ji ye bangɔni tiɲɛ san min na Hayidara ye mɔgɔw bila ko ka taa silamɛw lajɛ parce que silamɛya y'o de ye i sigiɲɔgɔn lajɛ degun min b'a kan i se ye mun ye o k'a ye o ye diinɛ de ye cidenw nana fɔ Hayidara ye ko mɔgɔ caman ka du tiɲɛna ko mais ko kerecɛn dɔw bɛ yen ko o juguyara kojugu Hayidara ko cidenw ma ko a y'a daminɛ kerecɛnw la a ye fɔlɔ k'olu dɛmɛ
dine nana kan bolo tigɛ ni sendigɛ o ye dine nka nin bɛɛ bi ban pewu makan bɛ taa mawuludu kɛ yɔrɔ min kɔni a kuma ti nɔgɔya ye a bɛ nɔgɔya nka kira tun bɛ yafa mɔgɔw ma a bɛ hinɛ mɔgɔw la na kira muɲunen kun don i b'a dɔgɔya i b'i pɛrɛ a kun na kira ti kuma fo ala yɛrɛ dimina don dɔ ala ko ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi n'u kun bɛ kuma ni kira ye he mamadi a bɛ cogo di mamadi mako b'i la kira bi boli ka na u b'u pɛrɛ a kun na ala ko aw minnu limanɛnen don ni ala jati ma ko aw kana aw kan kɔrɔta muhamadu ta kunna ko n'o kɛra n b'aw mago sa k'a to misiri kɔnɔ a nana b'o la ni min mago b'a la muhamadu an ka ɲɔgɔn ye dɛ kira bɛ wuli u bɛ t'o dɛ kɛrɛfɛ muhamadu i bɛ dugawu kɛ n ye mɛ kira sigilen i bɛ se ka dugawu ɲini a fɛ o de la minnu bɛ mɔgɔbaw kɛrɛfɛ fo mɔgɔ dɔw de ka hakili sɔrɔ mɔgɔba kɛrɛfɛ mɔgɔw la i ka maaba sigilen don n mago b'i la n mago b'i la a dɔw bɛ taa kɛ karisa dugawu kɛ mɛ est ce que i b'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na tuma dɔ la n'a ye dugawu kɛ a bɛ minɛ i b'o dɔn o tun bɛ kira kɛ ten ne ko a b'i sigi dɔ b'a fɔ a cɛ n mago b'i la a b'o ɲɛnabɔ a dɔw bɛ taa kɛ dɔrɔn cɛ dugawu kɛ waati ka gɛlɛn a b'a fɔ a bɛ n'i sigi dɔ bɛ n'i jɔ a cɛ mamadu i bɛ dugawu kɛ dɛ ala nan'a ye nin di dabila kira muɲunen don ala ko n'aw b'a fɛ ka aw mago dilan kira fɛ yen n'aw mago b'a la faqaddimu bayna yadikum sadaqa mɔgɔ kana n ka kira wele bilen dɛ fɛn dɔ bɔ i kɔnɔ i k'o d'a ma ni mago b'a la a sɔn fɔlɔ i ka sɔrɔ ka ci fɔ a ye yen de ala kira lafiyara na kira sabalilen kun don jogo ɲuman caman bɛ yen ala y'a ka kira kɛrɛnkɛrɛn ni minnu ye wa mɔgɔ si tɛ kira sɔrɔ ala sɔrɔ ka alijinɛ sɔrɔ f'i ka kira ka jogo ninnu ta a ko a minɛna ala kira muhamadu la kisi nɛmɛ b'a ma a ko ala ye ni muhamadu ci pour que jogoba minnu cɛnni don n'o pɛrdira terinko dafa ala kira ko tuguni kisi nɛmɛ b'a ma maloya tɛna ni foyi ye fo hɛrɛ ni n ko maloya adamaden yɛrɛ ka malo i yɛrɛ ma ka ko dɔw to yen a bɛ na ni hɛrɛ de ye n'o tɛ n'u y'a da i tulo kɔrɔ sugu kɔnɔ o tɛ na ni hɛrɛ dɛ tellement faamu de o ye malo dɔ ye mais o ko tɛ n'o tɛ malo ma ɲi dɛ o de la n'i tilara i ka alabato la n'i peresera cogo o cogo allahumma sturna bi satrika aljamil hakili to na allahumma sturna bi satrika aljamil ala an sutura n'i ka sutura ɲuman ye o tɛmɛnen kɔfɛ groupement leader o ye tɔn ye min ni a dogolen tɛ jamana in kɔnɔna na tɔn min ni a baara ɲɛmaaba ye a seyidi sɛri usman madan haidara ye ka kɛɲɛ ni an karamɔgɔ ustaz mamadu konate a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ ye ɲina u ye jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn ka o d'a ma
jɔyɔrɔ min ni a bɛ fɔ a ma ko sheikhuya o sheikhuya jɔyɔrɔ o ci ka bɔ groupement yɔrɔ maa min nana n'o ye o ye an karamɔgɔ Ustaz Cheikhna Jawara ye an ye min sɔrɔ a da an ka jɛ k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إخواني في الله نحييكم أنول تحياتي ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أما ما أسلموا أما بيفو سلاميا فوليكانا بكالا منه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته min bɛ anw bolo yan bi Ɲamakɔrɔ min b'an bolo yan bi commune 6 min bɛ anw bolo yan bi Bamako min bɛ anw bolo yan bi Farafinna min bɛ anw bolo yan bi diɲɛ bɛɛ fɛn belebeleba kelen n'o ye surprise ye bi ni Ala sɔnna a ma a bɛna o mɛn a bɛna o ye o surprise ye jumɛn ye Muhamadu Konate a sigilen filɛ an b'a fɛ ka fɛn dɔ kɛ a ye bi kɛnɛ in kɔnɔ fɛn min yanni lahara jɔ don cɛ a nɔ tɛ bɔ fiyewu o bɛna k'a ye mun kama denmisɛn min don barika bɛ a la denmisɛn min don yɛrɛmajigin b'a la denmisɛn min don fonisire don denmisɛn min don dɔnnibaa don denmisɛn min don maaba don denmisɛn min don a bɛ maaw bonya denmisɛn min don hakilitigi don denmisɛn min don maa faamuyalen don o tɛmɛnen kɔfɛ a bɔra dɔnnibaaw de la a bɔra dɔnnibaa minnu na a cɛbaw dalen bɛ to na minnu ye alikuranɛ bɛɛ lajɛlen sɛbɛn u tɛgɛ la ka tila k'a tafsir bɛɛ lajɛlen k'u tɛgɛ la olu de dalen bɛ to na ale bɔra olu de la a bangera dugu min na o dugu de bɛ wele ko Juladugu Tona a bɛ Joyila ni Masigi ni ɲɔgɔn cɛ n'an ko a ma ko Banikɔ Muhamadu Konate yɛrɛ a bangera dugu min na a kɛra dugu fɛ kojugu Muhamadu Konate yɛrɛ ko damadɔw bɛ a la parce que n'i bɛ fɛn in di mɔgɔ ma a yɛrɛ ye min ye i b'o de fɔ mɔgɔw ye n'a ni fɛn in ka kan n'a n'a man kan o tuma jate bɛ sɔrɔ ka bɔ o kan nin bɛɛ kɔfɛ maa minnu dɛsɛlen don Konate b'o dɛmɛ fi sabilillahi fantanw a kɛra olu jigi ye a sabanan banabaatɔw a b'olu furakɛ n'i ye maa kelen furakɛ a b'i n'a fɔ i y'a ta an fa Adama fo ka taa bila diɲɛ laban na hadamaden fɛn fɛn b'a kɔnɔ a b'i n'a fɔ i y'a bɛɛ lajɛlen furakɛ ale yɛrɛ ka barika n'a ka duwawu jinɛ mana k'i la cogo o cogo n'ale kɔni y'a bolo da i kun na Ala sɔnna o jinɛ ka taa fiyewu
o barika de y'o d'a ma o n'i ye fɛn min ɲini i b'o sɔrɔ ko arabu ko man jadda wajada ko ni maa y'i cɛsiri fɛn min nɔfɛ i bɛ o sɔrɔ a ye fɛn min ɲini a bɛna dɔɔnin sɔrɔ a la bi o la an b'aw ladɔnniya bi su in na k'a fɔ bi su in na nin wagati in na nin san in kɔnɔ san min ka di ni san bɛɛ ye ni nin san in taara fo san 100 ɲɔgɔn wɛrɛ pour que an ka se ka nin sɔrɔ o kosɔn an y'a kɛrɛnkɛrɛn ni a ye bi k'a fɔ an bɛna sigi sekuya sigilan kan bi ayiwa sisan an ye sira ɲini an ka karamɔgɔw fɛ ka seku ka sira ɲini an ka cɛkɔrɔbaw fɛ ka sira ɲini tonaka bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ an bɛna sekuya fini an bɛna a fɔlɔ don a kana ala k'a kɛ hɛrɛ fini ye k'a kɛ wasa fini ye k'a kɛ barika fini ye Jawara min ma kɛ hasiri n'a ma kɛ dangaden n'a ma kɛ bakilu ye بسم الله الله أكبر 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 الحمد لله alakira y'an seere ye karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen y'an seere ye alimami bɛɛ y'an seere ye mukadamu bɛɛ y'an seere ye khalifa bɛɛ y'an seere ye an y'a sigi ni wasa ye k'a sigi ni bonya ye k'a sigi ni karama ye ko n'a ye fɛn min kɛ ala sɔnna o ka jaabi ko a Konate ko nin ye an seko ye ka k'a ye أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا من عذر الجميل وستر القبيح ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك الستر ويا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا بسط اليدين بالرحمة ويا سامع كل النجوى
ويا منتهى كل شكوى ويا كريم الصف ويا عازم المن ويا مقيل الأسرات ويا مبتدئا بالنعم قبل استياقها يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبته أسألك أن لا تشوي خلقتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم انصر بفضلك سلطاننا وعليك كفرة أعداءنا وأمنا في أوطاننا وولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا وارفع مقت وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. دين تمنون في علك دين دي علوما تمنون في علك تدي علوما مسو تمنون في علك مسو دي علوما دو تمنون في علك وبلا وحلالا دوكنو منون تبارا لا علك بارا نويا أولوي بنات دغولي منون علك كنيا أكنيا كانتا منون علك كنيا جورو تمنون مولو علك جورو دي علوما أنا جمانا يا ربي علك أسمايا أنا جمانا علك أسمايا أنا جمانا علك أسمايا تورو من باكونو علك تورو ولي علك بين سباتي دوتيو علك وقدو تفنga دي أمة تونغرانجو علك وصون نوبينا ومالولين كنا سي أما papier te munu mola alaka papier di oluma munu mba fe katani papier tu mola alaka papier no ya oluye ala de setigi ala de fangatigi munu nde umbe droguta ala ku bo drogula munu nde umbe dlomina ala ku bo dlomina munu nde umbe shonina ala ku bo shonina munu nde umbe kalana ala ka kalan no ya uye munu ntaye furugo ala ka furudi uma ala ka barka do anga koula ala ka sangora irana samin tenyinaye anga ke nyonfe sango sanga ke herala ngal ko nate ala ka barka do ala على بركة الله على سكيك أبو الهيري سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أم الله سبحانه وتعالى دلي نينجورو من ديراما على كاساكرو كالا دلي سانوري مولودو على كويرا أن هيرلا هميو همي بنا على كابلا جلندلا كربا مكانون أنا بنيا كسون والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sanuni wariye dunga more dunga ka fusani sanuni wariye kemine je share boyo isenze kemine je haidara yo jama be ko anga